lamɛnbagaw folini tanu bi ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la ka da jura la k'a fɔ k'aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye n ka kila dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye min sahalen don a dogolen tɛ maa si la an ka seko ni dɔnko a bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na ba Maliba kɔnɔ sini ma sinikɛnɛ denmisɛnninw bɛ se ka ladegefɛn sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na ni jamukan in sigira Mali kunnafoni point net TV ɲɛmɔgɔso fɛ bi ani an ka denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn bolo n b'a fɔ n ko denmisɛnninw parce que u si ma san 55 sɔrɔ fɔlɔ donc u ni ɲɔgɔn cɛla la n b'a dɔn ni n y'a fɔ fɛnɛ a tɛ n'u tɔɔrɔ parce que denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman o de bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ cɔngɔn bamananw ko mɔgɔ minnu denw ma don ye fɔlɔ donw ye mais u b'u seko n'u dama yira la Mali culture la n kini bolo fɛ cɛ bɛ yen numan bolo fɛ muso bɛ yen donc ni u bɛna jɛ ka baro kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ fila ninnu ye jɔnw ye ni mɔgɔ filaw ka baarada ye fɛn jumɛn ye u bɛna se ka fɛn jumɛn kɛ Mali ye sini ma sinikɛnɛ min bɛ to anw bolo souvenir ye o de hukumu kosɔn an y'o wele bi an b'a daminɛ kini bolo fɛ wa numan bolo fɛ d'accord komi cɛw yɛrɛ b'a fɔ ko tout ce que femme veut Dieu le veut ni fɛn min ka di muso ye dɔrɔn o de ka di Ala ye an b'a daminɛ muso la ne ba ça va oui ça va ko de basi foyi t'i la wallahi basi foyi t'i la Fanta ko bɛɛ ka ɲi ko ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ de an y'i wele ka na an ka jamukan kɛnɛ k'an ka ɲɔgɔn baro ayiwa baro kɔnɔna na ne kɔni b'a mɛn u b'a fɔ ko Ada awɔ mais Ada yɛrɛ ye jɔn ye ne tɛna se ka caman fɔ o la i bɛ se ka yɛrɛ f'an ye ayiwa n bɛ jamukan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n diyara n ye a cɛ fara muso kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ bɔ Tɔnbukutu ne ye Bɛlɛ de ne u b'a fɔ ne ma ko Bɛlɛden ni Ada Tarawele ye ne tabarikala ndesani Ada i bɔra jɔn ni jɔnw na ne bɔra Anta Tarawele ani Ibrahim Tarawele ala ka hinɛ n facɛla ale banna tabarikala ala k'a dayɔrɔ sumaya bi ka sɔrɔ nɛɛma so o tuma na an bɛ segin ka na an numan bolo fɛ an kini bolo fɛ sisan nɔ an bɛna se an jatigikɛ ma karamɔgɔ i dansɔgɔ an ko kɔri basi t'i la basi tɛ somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ tɛ an y'i wele ka na an ka jamukan kɛnɛ k'an ka ɲɔgɔn baro n'Ala sɔnna ma i fɛnɛ n b'a mɛn ko Adama mais ne ni n filɛbagaw an ka se ka i dɔn k'i dɔnna kari o de kosɔn an y'i wele ka na jamukan kɛnɛ kɔnɔ Adama ye jɔn ye Adama bɔra min Adama bɔra jɔnw na ok Fana ɲininkali diyara n ye ne ye Adama Tarawele bon bibi na mɔgɔ caman bɛ n dɔn ni Alcatraz numéro 2 ne yɛrɛ ye Moptika ye an ka village o ye Sokura ye mais parents sigilen don Kucala awɔ sinon ne yɛrɛ wolola Côte d'Ivoire tabarikala awɔ cɛ nin cayara dɛ mais a bɛ kɛ cogo di ok an b'a f'i ɲɛna k'i Tarawele i k'i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ taa Ada fan fɛ Ada sisan an bɛ fɛ k'a dɔn art yɛrɛ kɔnɔ bari i ye artiste ye mais an t'a dɔn i bɛ fɛn kelen min kɛ i bɛ mun de kɛ ne bɛ dɔɔnin kɛ ah bon dɔnkɛla awɔ ne bɛ dɔɔnin kɛ ka dɔn yɛrɛ kɛ ne bɛ dɔn yɛrɛ de kɛ mais Ada o dɔn ko o nana cogo di o dɔn ko nana cogo min na sababu dɔ de ye s'a ma mun ye Lafiyabugu filaninw ye o y'a sɔrɔ anw bɛ sabari ne dɔn fɔlɔ n bɔr'o de la ka sɔrɔ ka taa olu kɔ olu ka sɔrɔ ka taa n tɔgɔ sɛbɛn turupu la Carrefour la awɔ Sumalaba ka turupu la d'accord an bɛ taa Arama fan fɛ nin ko in nin ma nɔgɔn bi dɛ bi kɔni a ye fo ne yɛrɛ ka kɛ dɔnkɛla de ye k'a fɔ fo ne yɛrɛ ka kɛ dɔnkɛla de ye Adama oui an bɛ se ka dɔn i fɛnɛ bɛ baara min kɛ ok Fana o ɲininkali o tɛ baasi ye ne ye phototala ye n ye caméraman ye n bɛ montage fana kɛ photo ni video bɛɛ la i kelen bon ça dépend i ye photo ta awɔ i ye caméraman ye awɔ i ye monteur ye awɔ tabarikala Adama baara in daminɛna e fɛ a mɛnna oui bon n bɛ se k'a fɔ a ma mɛn mais a mɛnna parce que ne y'a daminɛ 97 o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ 7e année la o y'a sɔrɔ ne bɛ 7e année la école 7e année awɔ première année deuxième année troisième année quatrième année septième année o yɛrɛ de ko don ne y'a daminɛ ka bɛn 1997 fana ma
un grand frère dɔ de kun bɛ ale kun bɛ Burkina ale ye photographe ye donc ale nana université la donc a y'a ka université kɛ n bɛnkɛ fɛ yen nɔ ale tɔgɔ ye Dirisa Kulubali donc ale ni photota de bɔra Burkina ka na ale nalen min kɛ ale yɛrɛ a ye dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ la ko ne de tulo ka gɛlɛn donc peut-être que ne de bɛ se ka photota kɛ ka fara ale kan donc ça travers ça mais ma fɔ cogo di o kuma phototalaw tulo kun ka gɛlɛn de ya non o ɲɔgɔnnaw tɛ awɔ ale y'a ta fɔ peut-être kɔrɔ b'a la ale yɛrɛ fan fɛ mais a t'i n'a fɔ phototalaw bɛɛ fana de don d'accord sisan kɔni n y'a faamuya n'o tɛ a y'a appareil jan ka n débrouiller n'a ye à ma manière donc ala yɛrɛ a latigɛ sa o sina ka kɛ donc ni n ye kuma faamuya sisan a y'a jateminɛ k'a fɔ courage b'i la n'a y'i bila photota la i ja ka gɛlɛn i bɛ se ka kɛ phototala ye don dɔ la n'ala sɔnna ma o yɛrɛ de ko don tabarikala mais 97 ou 87 97 ka taa 97 la ka na se bi ma n y'a dɔn baara caman kɛra a kɔnɔ oui effectivement ne yɛrɛ bɛ mako tun bɛ fɛn o fɛn na dans la vie ne sera ka bɛɛ ɲɛ sɔrɔ photo la ka photo ta ka feere ka photo ta ka musow furu a la ka denw sɔrɔ a la bon alhamdulilayi du bɛ n bolo a bɛɛ quoi a bɛɛ bɛ sɔrɔ la photo in de kɔnɔna fana tabarikala awɔ arama bita in ma nɔgɔn dɛ ada an bɛ munumunu ka na i fan fɛ o diyara n ye Fanta e ka dɔnko in na i donnen troupe la i danna o troupe de ma wa i yɛlɛmana troupe wɛrɛw la ou bien i ka kalan bɛɛ kɛ o troupe in de kɔnɔ ayi ne ye troupe 3 de kɛ wala 4 yɛrɛ ne o de kɛ awɔ donc i ni olu bɛɛ jɛra ka baara kɛ ne n'olu bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kalan bannen kɔ sisan i ni mɔgɔ wɛrɛw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ne ni mɔgɔ camanba de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ne ni tanti Nawa ye baara kɛ ne ni Dusu Bagayogo ye baara kɛ ne ni Aliya Kulubali ye baara kɛ ne ni Tusina Yogo fana ye baara kɛ ne ni Fanta Digo fana ye baara kɛ jɔ Fanta Digo tabarikala an ka bila yen nɔ ni Fanta Digo ye baara kɛ ne ni Fanta ye baara caman kɛ ayiwa an ka bila yen nɔ ada baara in kɔnɔ est-ce que i ka kalanso la yanni ka se k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka taa baara kɛ mɔgɔ fɛ i ye gɛlɛya sɔrɔ baara daminɛ na wa Fanta ne ye gɛlɛyaba de sɔrɔ baara in kɔnɔna na e gɛlɛyaba yɛrɛ i n'a fɔ sanni ka ɲɛ sɔrɔ i bɛ sɛgɛn dɛ baara fɛn fɛn n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a la ne sɛgɛnna kosɛbɛ mais n bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada bi n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ ari kɔnɔ ne yɛrɛ sɛgɛnna kosɛbɛ Ala ka hinɛ n ka patron dɔ bɛ yen ko Aminata Dumbuya Wuyamba ale banna anw sɛgɛnna dɛ voyage camanw la dɔw bɛ ja dɔw tɛ ja tɔɔrɔw b'a la ko bɛɛ b'a la mais bi kɔni alhamdulilayi n bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada awɔ d'accord voyage ninnu kɔnɔ e ka voyage taabolo la est-ce que i ni mɔgɔw bɛ jɛ prix dɔ de la wa wali kelen aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hadamadenya de la ou bien aw bɛ contrat de signer ayi non an tɛ contrat signer parce que an bɛ taa a bɛ taa sɔrɔ ne n'u jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hadamadenya kɔnɔ an bɛ taa n'a tigi se kɛra mun ye a b'a di yan mais ni contrat bɛ yen o bɛ signer an bɛ t'olu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ festival ba ninnu na olu fɛnɛ b'a da da mais est-ce que i ka baara in kɔnɔ i voyagera awɔ ne voyagera i taara jamana kɔ kan non ma taa kɔ kan mais n kɔni taara Abidjan n taara Burkina n taara Laginɛ voilà ye caman kɛ an ka farafinna jamanaw la tabarikala mais Mali kɔnɔ dun Mali kɔnɔ n ye tournée camanba de kɛ Mali kɔnɔ yan awɔ mais ka fɔ ko ka bɔ ka taa kɔ kan non ne m'olu kɛ awɔ d'accord de ɲɛfɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya n'i m'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamuya u b'a kɛ ko wɛrɛ ni a bɛ se k'a fɔ ko n'i taara tournée baw de la a bɛ se k'a fɔ i taara kɔkanna de la olu de ye tournée baw ye mais Mali kɔnɔ yan yɔrɔ na an ye tournée caman kɛ yan i m'a faamuya ko bɛ n'a waati de don ni min kuma sera o bɛ kɛ tabarikala mais ni min kuma ma se o tɛ kɛ dɛ Fanta d'accord mais Ada ka dɔnkɛ kɔnɔ i bɛ dan dɔn dɔrɔn de ma wa ou bien i bɛ fɛn wɛrɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ fɔli kɛ ou bien i bɛ dɔnkili da ou bien non ne bɛ dɔn kɛ ne bɛ dɔnkili da Fanta awɔ ka dɔn kɛ ka dɔnkili da awɔ sisan
komi ne ni Arama sigilen don awɔ ɲɛnafin dɔɔni banna o tɛ ya Arama donc a bɛ i bɛ dɔnkilinin fitinin kuntigi an ye hali n'a ma jɛnya kosɛbɛ. ok problème foyi t'a la Fanta. i n'a fɔ i ye baara kɛ ni mɔgɔ minnu ye n'a sɔrɔ ni hakili bɛ karamɔgɔ dɔ ka dɔnkili la ou soit ni dɔnkili dɔ b'i yɛrɛ bolo parce que o bɛɛ b'a la ouais. Baro la jaman ne ni diya ɲɛmɔgɔ ti kɛlɛ an ti kɛlɛ baro la jaman ne ni diya ɲɛmɔgɔ ti kɛlɛ an ti kɛlɛ ko Fanta cini e ni Adamu cini bi kɛlɛ an ti kɛlɛ an jama aw tɛ diya ɲɛ tɛgɛrɛ fɔ ne kun an ka yuguba baro la jaman ne ni nin ka mɔgɔ ti kɛlɛ Arama cini e ni Adamu cini bi kɛlɛ an ti kɛlɛ an jama aw tɛ diya ɲɛ fɔli kɛ ne kun an ka yuguba ye ne bi Fanta Digo ka janjo caman barikada ye n bɛ tanti Nawa barikada caman kɛ a barikada mun kanu de la kanu diyara sa n bɛ dusu siraba barikada ka Fanta Digo wale ɲuman dɔ Ala kana k'i ma fitiriwale fɛ ko man di Ala ye dɛ n bɛ janjo caman barikada aw ni wula. tiɲɛ na Arama nin ko in bɛ cogo min na nin n'a tɛmɛna nin kan a ti nɔgɔya dɛ o kuma na an b'a fɔ en plus aussi an b'a kalama ko plateau in bɛɛ ye Traoré de ya du ma gauche droite Traoré gauche la Traoré n ye mun kɛ Fanta ne ye mun de kɛ sisan i ma foyi kɛ kɔrɔlakaw a tɛ n dɛmɛ an k'olu sen bɔ a la d'accord Ada an bɛna Arama fan fɛ Arama oui e ka baara kɔnɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko i hamina ko tun ye fɛn caman ye Ala ye a nɔgɔya ye kosɛbɛ mais sisan est-ce que don n'a nataw la parce que jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye Adama hakili jiginna la k'a fɔ ko i jɔ n ka mɔgɔ ɲini min bɛ se ka nɔrɔ bila sini kalanden b'e bolo baara in kɔnɔ wa? oui Fana Digo kalanden bɛ ne bolo bon en personne ne ye mɔgɔ hakɛ minnu former a bɛ sɔn ka se mɔgɔ 13 ɲɔgɔnna ma montage photo ani vidéo la mais olu bɛɛ bɛ u ye a kɛ u yɛrɛ ye u ka yɔrɔw la bi maintenant ne yɛrɛ ka niveau la o kɔni o ye mɔgɔ 3 ye hali sisan an filɛ yɔrɔ min na mɔgɔ wɛrɛ de bɛ n kɔ n ka baara yɔrɔ la o bɛ ka baara kɛ o de sababuya la ne sigilen bɛ yan. Tabarikala. Mais i ko kuma daminɛ na ko mɔgɔ caman bɛ dɔn Alcatraz numéro 2 la. Pourquoi Alcatraz? Alcatraz ye jumɛn ye? Oui, en 2009 o y'a sɔrɔ an bɛ labo la baara la donc an grand frère dɔ de tun bɛ ko Aziz ale tun ye labo dɔ fana kɛ Buguni donc Buguni dɔnkɛyɔrɔ dɔ de tun tɔgɔ ye Alcatraz donc donc ale tun bɛ Buguni mais ne ni min fana associé la pour que ka studio dayɛlɛ o fana ye Buguni ka ye ayiwa donc ça traverse ça o ko la sa ko an nana ka cotiser an bɛ fɛ ka jɛ ka studio dayɛlɛ ça c'était en 2009 donc an y'an sigi k'an hakili jagabɔ k'an sara mɔgɔw la an bɛna tɔgɔ jumɛn ta dɔw ye renaissance fɔ dɔw ye top model fɔ a cayara quoi mais grand frère de ye sigilen to Aziz ale ko pourquoi pas Alcatraz donc Alcatraz an y'an sigi quoi une semaine an bɛ ka tɔgɔ in étudier quoi ka yɛlɛ netu kan ka a lajɛ maintenant net kan i b'a sɔrɔ Alcatraz de do avec Z mais komi an dalen no an yɛrɛ la an b'a dɔn c'est-à-dire an dɛsɛ ko tɛ yen quoi donc ça traverse an ko an k'an ta yɛlɛma dɔɔni ka bɔ tubabuw ta la pour que don n'a nataw la o kana n'an pénaliser donc ça traverse an y'an ta kɛ Alcatraz ka terminaison kɛ CE sinon Alcatraz yɛrɛ terminaison ye Z de i y'a faamu donc an y'a étudier an ye une semaine de kɛ tɔgɔ in kan an bɛ ka étudier parce que don n'a nataw la n'a kɛra entreprise ba ye u kana na an convoquer ka sira dɔw don an kɔrɔ an fɛla aw ma sigi ni min ye très bien donc n hakili la fana an kun y'a dabɔ min kama bi alhamdulilayi an ka ɲinita caman fana bɛ ka sɔrɔ a kɔnɔna na awɔ parce que bi bi in na Alcatraz bɛ fɔ 4 ah bon awɔ Alcatraz bɛ fɔ 4 donc 1 2 3 fo 4 voilà donc an kɛmɛ ka a sitope in fɔlɔ
5 kana sɔrɔ a la fɔlɔ. Voilà, c'est 4 de et Alcatraz ya yɛrɛ dayɛlɛ la ni hakilina min ye. Est-ce que a 4 bɛɛ bɛna se ka baara kɛ o hakilina kan? Donc an bɛ fɛ k'o de dɔn fɔlɔ. N'o tɛ n'an y'a sogolo ɲɔgɔn kan finalement dugumala bɛ fɛgɛya a bɛ bɔ ka. Mais a dayɛlɛ la ni hakilina jumɛn ye selon vous? Bon, a dayɛlɛ la studio de do, mais on voulait être toujours les créateurs d'images. Ah, d'accord. Voilà, an bɛ fɛ anw bɛ baara min kɛ ani an y'a sɔrɔ an faw ni an mɔkɔw tun bɛ image baara la anw bɛ fɛ ka na kana yi c'est-à-dire an n'olu kana ta sira kelen fɛ mais a bɛɛ ka kɛ image. O de la ni anw bolonɔ ninnu ye fan o fan i bɛna sɔrɔ remarque b'a la kosɛbɛ. A wagati ni kun ye photota studio da ye i kun ma sɔrɔ rouge ni jaune de kun bɛ kɛ phototala studio da la anw y'an ta bolo an y'an ta kɛ bleu blanc ye. Donc on met montage fond avec quelle que soit la photo ou la vidéo on a sɛbɛnniw bɛɛ bɛ kɛ ni bleu blanc. Mais pourquoi bleu blanc? Bon an ye o de choisir sinon an ma kɔrɔ ɲin'a la mais ne de nana ni a Espérance fitini ye parce que Alcatraz yɛrɛ dalen no so dɔ de la a so in bɛ kɔgɔji de cɛ ma. Donc n'i ye kɔgɔji in yɛrɛ analyser i bɛna sɔrɔ so in kun ye jɛman ye mais kɔgɔji ni kabanɔgɔ olu ye bleu ye. Donc ne imagine couleur tɔmɔ o de kɔnɔ. O kɔnɔ. Awɔ. Sanfɛla ni dugumala o ye bleu ye i bɛ so jɛman ye o cɛ la. Donc o la à travers i b'a sɔrɔ an ka sɛbɛnniw dawolo de bɛ kɛ bleu ye mais kɔnɔ sɛbɛnni kisɛ yɛrɛ o ye jɛman ye. Jɛman ye. Awɔ. Donc an kɔni ye a tɔmɔ ten ka fara ɲɔgɔn kan. Ok. Awɔ. Adama baara in kɔnɔ. Tagama kɛra la i n'a fɔ i ka baara bɛnnen don Bamakɔ kɔnɔna de ma wa ou bien Mali fan caman ni se kɛr'i ma i bɛ taa? Oui, effectivement o Mali dugumisɛnnin ka dɔgɔ surtout kɛrɛnkɛrɛnyala Bamakɔ dafɛla o ka dɔgɔ ni an sen ma se yɔrɔ minnu na ainsi que ni a bɔra sanyanfan ninnu na ka yɛlɛ Mali dugumayanfan in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o dugu ka dɔgɔ an sen ma se yɔrɔ min na baara in kɔnɔna na awɔ mais an ma bɔ ka taga jamana wɛrɛ kan mais comme je suis né en Côte d'Ivoire donc kuma ni kuma n ka kalandenya kɔnɔna na n kun bɛ taa vacances la Côte d'Ivoire donc à travers ça n kɔni kun bɛ photo dɔɔni ta yen nɔ mais o y'a sɔrɔ n ka patron bolo baara la parce que ne yɛrɛ san 6 de kɛ ne bɛ parantiya la photo ta la parce que n kun tɛ fɛ photo la ka fɛn to yen mɔgɔ yɛrɛ ka na o k'a fɔ k'i tɛ nin dɔn quoi. Donc o de la vraiment n kɔni kun ye cɛsiri photo domaine kɔnɔ kosɛbɛ. Voilà. D'accord, Adama. Photo yɛrɛ an b'a mɛn ko photo yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ? Ok. Ni an y'a ta ni tubabukan ye o b'a fɔ photographie. Maintenant graphie de ye ka fɛn dɔ nɔrɔ fɛn dɔ kan ye o ye graphie ye. Maintenant la photo ça c'est l'image. Donc ka image ta ka kɛ fɛn dɔ kan il faut de ma photo. Maintenant image la a bɛ kuma parce que an ka kalandenyaw kɔnɔna na hali kilasiw kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la n'i ye photo ye kogo la n'i jɔ ka lajɛ dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ de f'i ɲɛna a bɛ communiquer quoi photo bɛ communiquer donc photo ye fɛn ye u b'a fɔ a ma ko jani kegu. Voilà a bamanankan de ye jani kegu. Voilà mais a français de ye photo. Maintenant mɔgɔ min b'a baara kɛ a fɔ ma photographe mɔgɔ min bɛ ja ta k'a nɔrɔ fɛn dɔ la. D'accord. Voilà. Mais Adama photo ye qualité joli wali qualité t'a la? Oui ni ka qualité ko in faamu parce que an bɛ don photo ta la wagati min argentique de tun bɛ yen donc o tun ye pellicule-manw ye tout près 2009-2010 donc numérique y'a daminɛ ka don jusqu'à ce que pellicule ko kuma tɛ yen bilen donc an bɛ numérique de la donc n bɛ se ka min fɔ i ka qualité la o de tun ye argentique ou numérique donc photo ye o qualité fila ye maintenant comme qualité ko fana la tugun n'an da sera ma sugu a ka ca parce que an bɛ photo minnu ko ka don album kɔnɔ o bɛ yen ani photo minnu bɛ imprimer
olu tɛ album taw ye mais olu ye papier fɛgɛfɛgɛnin de don tant que n'i ma plastifier a tɛ se ka jɔ yɛrɛ o fana photo bɛ yen i y'a faamu maintenant n'i ko photo qualité tuguni n bɛ se ka na appareil bɛ min ta ani mɔgɔ b'i sigi ka miiri ka min dessin tɛgɛ la olu fana o tɛ fana kelen ye photo ye tabarikala ya donc n bɛ se ka qualité minnu fɔ o ye nin ye n t'a dɔn i ka laɲini ye min ye nin qualité ninnu fana kɔnɔna na awɔ n bɛ nin bɛɛ nɔfɛ sisan nɔ couleur joli fana b'a la bon dans la photographie an bɛ se ka couleur 3 de ta mais a bɛ évaluer magenta Hyundai ani rouge tiɲɛna nin kelen nin tɛ micro ye dɛ n tɛ ka dɔn fɛn ye fiyewu ni i ye olu ta couleur bɛ varier o de kɔnɔna na mais bi numérique kɔni nana ordinateur la i sigilen i ɲɛ b'a bɛɛ la mais argentique ninnu wagati par exemple 96 97 o yɔrɔ ninnu na photo tun bɛ ko photo ta appareil a bonya a bɛ ko machine min na a bonya tun bɛ so in tilancɛ bɔ quoi a machine bonya mais écran t'a la awɔ i tun bɛ pellicule dɔ wo dɔ de kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ de techniquement i tun bɛ i ka bouton digi ka couleur d'a ma ten wa a tun bɛ bɔ fana mais écran kun t'a la k'i ɲɛ b'a la a ɲɛna b'a la a ma ɲɛ ou bien karisa ɲɛ tugula ou bien a ɲɛ ma tugu écran kun tɛ donc olu bɛɛ ye voilà olu bɛɛ ye numérique nalen de nana ni olu ye n'o tɛ an yɛrɛ bɛ don photo la wagati min na vraiment a wagati a kun bɛ ten quoi mais bi a nɔgɔyara kosɛbɛ bon a nɔgɔyara k'a sɔrɔ an kun y'a miiri k'a fɔ ko anw kun kan ka yɛlɛma don a la mais anw y'a sɔrɔ ja anw kelen kun pɛrɛlen tɛ jama kun ka ca o de la anw fana ma taa an kelen na donc anw farala jama kan ka a yɛlɛma tabarikala ɲɔgɔn fɛ oui Adama nin diyara n ye kosɛbɛ a bɛ taa Ada fan fɛ sisan nɔ Ada baara in yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen min man di e ye baara in kɔnɔ mun man di ne yɛrɛ ye ɲɔgɔn juguya de man di ne ye ndesani artisiya kɔnɔ an ka bɛn ne ka di ne ye bɛn ne ka di ne ye kosɛbɛ Fanta parce que art kɔnɔna na an bɛɛ de ye fa kelen an de ye bɛɛ ba kelen mais art kɔnɔ an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn ɲɛngoya o man ɲi diɲɛlatigɛ la n'an bɛnna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ka ɲi o de ka di ne ye kojugu Fanta tabarikala Ada don n'a nataw la hakilina jumɛn bɛ e la e bɛna se ni Ala ye hɛrɛ k'i ye d'abord ni Ala ye hɛrɛ k'i ye ko n'a se kɛr'i ye k'i bɛna kɛ k'a bila Mali tɔgɔ la bi Ada ti yan nka Ada ye nin ne ŋaniya k'a bila hali ni Ada ti Ada tɔgɔ bɛ fɔ a la mun kɔni ka di ne ye Fanta hali ne tɛ yen ka dɛmɛ kɛ falatɔw ni fantanw ka dɔn cours sigi mun bɛ se mun tɛ se k'u dɛmɛ u ka na an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ ni ne taara don min na a bɛ fɔ ko Adamu de ka denmisɛnninw ye ninnu ye o ka di ne ye kojugu an bɛ wagati min na sisan kalandenw b'i bolo kalandenw bɛ ne bolo kalandenw bɛ ne bolo a ka ca a bɛ mɔgɔ 15 bɔ yɛrɛ wallahi n bɛ minnu kalan dɔnna yɛrɛ awɔ mais dɔw yɛrɛ bila u bɛ taa dɔn kɛ n'u nana hali ni n bɛ voyage la u bɛ taa wari bila an ye mais n b'a fɔ u ma k'a taa n'a ye o ye karamɔgɔ bonya wari ye o ye karamɔgɔ bonya wari ndesani o ka fisa denmisɛnnin ɲumanw don parce que dɔw bɛ yen i b'u degi u b'i ka kumakan lamɛn mais dɔw bɛ yen sisan denmisɛnnin dɔw bɛ yen fiɲɛ b'u nun na kojugu ne b'o f'i ɲɛna n k'anw bɛ kalan waati min na anw tun bɛ sara hali 150 hali 140 an y'o kɛ o ayiwa o kɛra an y'o kɛ art kɔnɔna na dɛ e yɛrɛ sen b'o la o n dɔgɔnin mais sisan taw olu ko olu ma se dɔn na olu ma se foyi la olu ko fo diyagoya wari ka di olu ma olu ka wari sɔrɔ olu ka wari sɔrɔ yɔrɔ o tɛ ko ye dɛ o tɛ ko ye dɛ d'accord nin bɛɛ lajɛlen na awɔ sisan dumuni jumɛn de bɛ yen ko ka di Ada ye dɛ Fanta dumuni min ka di ne ye ne siya dumuni ka di ne ye dɛ o ye jumɛn fagoyi Allahu akbar o ye ne siya o ka di n ye kojugu n bɛ fagoyi fɛ kojugu fagoyi ka di ye kojugu o ka di ne ye k'a kojugu tobi k'a sirimini ayiwa k'a la dɔrɔn o de ka di ne ye hakɛ to i ka micro di yan dɛ i daji kana bɔ fɔlɔ y'a mɛn
Adama oui fana e ka baara kɔnɔna na sini ma sinikɛnɛ wali kɔrɔlen na est-ce que e bolonɔ dɔ bila an bɛna fɔ ko nin ye Adama bolonɔ ye i yɛrɛ ye min créer i ka baara kɔnɔ i ka hakilina la wali don n'a nataw la a ka di i ka fɛn dɔ créer ka bila mɔgɔ ka misaliya ta kan awɔ o dɔw bɛ yen par exemple n y'a fɔ studiotigi caman ye comme n tɛ se ka fɔ bɛɛ ye n y'a fɔ caman ye studio ye image baara yɔrɔ de ye a kan ka représenter ni image dɔ de ye donc o bɛɛ ka kan ni logo dɔ dilanni ye i ka studio la wa n yɛrɛ ye n ka logo fana caman dilan n tilala ka caman fana dege logo dilan cogo la mais u ɲɛ b'a la u yɛrɛ ta don donc u tɛ se ka kɛ mais ni mɔgɔ yɛrɛ nana baara d'u ma u b'a kɛ olu ye parce que u yɛrɛ ta ko a man gɛlɛn voilà donc o yɔrɔ in fana ye n fari faga kosɛbɛ u b'a fɔ u bɛ se a kɛcogo la wa a kɛra ka d'u ma ko ye mais i b'u ka image bɛɛ lajɛ i t'u ka logo ye a kan bon d'accord donc c'est comme si sisan ni i ye photo ta i kan k'i ka logo k'a sanfɛ voilà mais u t'o kɛ awɔ u bɛ photo di ten mais ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛ photo ta ne taara k'u ka logo dilan ye u b'a dilan ye e b'a k'i ka photo kan k'a feere waaw i y'a ye donc a souci tun bɛ ne na k'a fɔ ko n'an tora tan an tun tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen i y'a faamu parce que an ye nin initiative ninnu ta depuis numérique ko tun tɛ o y'a sɔrɔ ordinateur tun tɛ ye studio bɛɛ kɔnɔ mais bi c'est vrai ordinateur bɛ studio caman kɔnɔ mais a kɛlen don film filɛlan de ye sinon o tɛ ka baara k'a la a ko gɛlɛyara o tuma na i y'a ye donc jusqu'à ce que bi ne yɛrɛ nomina ka kɛ syndicat secrétaire général ye commune 1 kɔnɔna na phototalaw tɔgɔ la ainsi que n bɛ union bureau fana na phototalaw tɔgɔ la maison africaine de la photographie fana bɛ yen n'o b'a fɔ a ma MAPU n bɛ o bureau fana na au nom de la commune 1 donc bi vraiment photota ye fɛn dɔ ye a kɛra anw ka rêve de ye mais presque rêve min fana réalisé la voilà parce que n'i ka rêve ma réalisé o de ye problème ye voilà parce que toujours an bɛ fɛ phototalaw k'an lamɛn u k'a dɔn ka fɔ c'est à dire an bɛ daminɛ de la toujours barisa anw tɛ se ka appareil dilan a kura an tɛ se ka dilan n'a tiɲɛna an tɛ se ka dilan caméra bɛ ten an bɛ baara kɛ ordinateur min na o bɛ ten donc il faut que an k'an jija de don n'a nataw la nin dilanbaga fana ka sɔrɔ Mali phototalaw la voilà o de y'an ka ɲinitaw yɛrɛ ye inchallah mais sisan nɔ an tun b'a ye fɔlɔ photo sanfɛ n'i ye photo ta i y'a ta don min a n'a heure a tun bɛ sɛbɛn photo kɔfɛ mais olu tɛ yen sisan o bɛɛ tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ i ye machine ba min fɔ in de la wa n'a tɛ se ka kɛ bi wa ou bien mun y'o yɛlɛma oui bon a bɛ se ka kɛ hali sisan taw la numérique la o yɛrɛ de ka nɔgɔn sisan mais mɔgɔ de ci cayara a ma parce que photo dɔw bɛ k'i bolo i b'a fɔ ko n ka nin événement in kɛra ka bɛn nin don ma ou bien fɛn dɔ kɛra a don i bɛna i hakili bɔra a date kɔ photo bɛ yen na ka taa ta k'a lajɛ i tɛ date sɔrɔ a kɔfɛ non mɔgɔ teliyala a ma mais est ce que a kan ka kɛ ou bien a man ka kɛ a kan ka kɛ a kan ka kɛ mais i b'a dɔn Bamakɔ ye duguba de ye ne yɛrɛ précisément ne yɛrɛ y'a dabila mɔgɔ dɔw ka kiiri de kama parce que n'u ye photo ta u tɛ fɛn f'i ye ni date kɛra a kan ka na u b'a fɔ k'e date k'a kan k'o man d'olu ye o kuma na voilà donc ko in bɛna ten ma surtout an balakaw bɛ a kɛ to ne b'a dɔn depuis surtout in fɔra dɔrɔn anw de ko don kabi surtout fɔra anw de ko don olu bɛ minnu bɛ cɛ ɲini na kɔ kan ni cɛ ko k'u photo bila ka taa u b'a essayer ka a bɛ jour min na ko fo ka date falen quoi bon e bɛ photo ko mansi min na ale bɛ baara kɛ ni date min ye n'a fɔra kuma bɛɛ e ka t'o yɛlɛmali fana na a tɛ ɲɛ donc a ɲuman ye min ye dɔrɔn i ka photo date tan bɔ ka taa d'a ma n'a yɛrɛ bɛ date min k'a la a ka kala ayiwa Adama oui an ka baro sera a kuncɛ yɔrɔ ma vraiment an y'aw wele ka na a diyara an ye hakilina jumɛn bɛ e la sisan don n'a nataw la Mali photoko la
Bon, hakilina mene la Mali photo ko la, moi je pense que photo kun bɛ ɲini ka jɛngɛ. A kun bɛ ɲini ka jɛngɛ. Mais bibi na gouvernement min b'a an kun. Donc o ye layidu caman ta photo talaw ye. Bon, an kɔni ma layidu jaabilen fɔlɔ mais caman kɔni tala. Layidu tara mais aw ma timɛlen fɔlɔ. Voilà, an ma timɛlen fɔlɔ. Et je pense que don n'a nataw la a bɛna timɛ. Parce que san 2 o san 2 diɲɛ photo tala bɛɛ bɛ na Mali de la. Photo tala bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ a ma biennale africain de la photographie. I y'a faamu. Donc u y'a kuma surunya kɛ ko rencontre de Bamako. San 2 o san 2 diɲɛ photo tala bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Jamana bɛɛ gouvernement de fana b'u bɛɛ bila ka na. U ka jamanaw gouvernement a tigɛ yɔrɔ wɛrɛ ni Mali tɛ. Mais ka n'a ye Mali yɛrɛ photo ko yɛrɛ sinɔgɔlen don quoi. Donc an kumana ni gouvernement an y'a réunion min yɛrɛ kɛ kuma dɔw la yɛrɛ non pour que i yɛrɛ ka don so. N ko ni téléphone kun sonnela f'i jaabi tigɛ. A bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ ka wele réunion yɛrɛ de la. Tellement que aw ye réunion caman k'a la. Tellement qu'an ye réunion ka kan donc finalement gouvernement ko ka lettre sɛbɛn ko ka déposer. Donc an ye lettre caman kɛ. Bon maintenant salon a kɛra. Donc salon a kɛli min kɛra vraiment u ye Mali photo talaw y'u dɛmɛ. Parce que u sera ka fɛn dɔw don enveloppe kɔnɔ ka di photo tala dɔw ma. Bon u tilala ka recensement ko bila sen kan. Photo tala mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc a bɛ taa recenser o bɛna annuel dɔ dilan. O annuel na Mali photo tala bɛɛ bɛ don a kɔnɔ. Bon Bamakɔ ta de kɛra fɔlɔ. C'est ma kɛ région tɔw la fɔlɔ. Awɔ. Donc cela dit que an hakilina ye min ye photo ta ko kan a bɛ taara o sira fɛ dɔɔni. Voilà. Folikan laban jumɛn b'i bolo? Bon mais e yɛrɛ fo fɔlɔ. Diyara n ye. E min kɛra nin hakilila tabaga ye. Mais an baarakɛɲɔgɔnw fo parce que o ɲɛ bɛ anw na mais baarakɛbaga ka ca. Kosɛbɛ. Voilà n yɛrɛ b'a domaine kɔnɔ fana n b'a dɔn fɛn min don. Donc n bɛ foli belebele d'u ma. Donc n bɛ lamɛn. Ayi caméraman hali n'olu ma fo u tɛ dimi wala u tɛ dimi. U tɛ dimi olu dimi man di koyi. Ouais bon n'i y'a faamu. N'i y'a faamu. N'o tɛ jɔnmaya kɔni man d'u ye n kɔni b'o fana dɔn. Awɔ jɔnmaya man di caméraman ye. Ah non jɔnmaya man di caméraman ye. An ka f'i ye belebele jamajɔ de bɛ anw bolo yan nɔ. N'ale b'a fɔ de k'a bɛ dumuni kɛ i kuncɛ ma. A kɛra kunnaja ye. E ka dumuni k'i kuncɛ ma o y'i kunnajalen ye. O t'i jɔlen ye n'a y'i lasigi ka dun. K'i lasigi ka sigi i kunna ka dun o fana man jugu i jɔlen ye. Mais musow fɛnɛ bɛ ka courage ta ka don aw ka baara in fɛnɛ kɔnɔ. Aw ni musow cɛla bɛ cogo di yani ka kuma in datugu dɛ parce que il faut que n ka nin yɔrɔ in ɲɛɲini k'a dɔn quoi. Oui bon gouvernement ka article talen dɔ de don ko genre. Donc temps o temps muso kelen kan ka yala soit muso 3 de je ne sais pas parce que a genre ko kuma kun calen don dɔɔni fana. Donc bibi na ale fɛngɛ la photo ta kalanyɔrɔw la ni u bɛna compétition ni fɛn dɔw kɛ hali ni photo tala muso tɛ yen u b'a fɔ ko fo ka taa ɲini ka na ka don a la de. Très bien. Mali sariya yɛrɛ de y'a. Mais Mali sariya tigiw aw ni ce an b'aw fo vraiment a sera musow fɛnɛ ka jati ten an ka sama k'an don ko dɔw la ka ko dɔw d'an ma jagoya yɛrɛ la koyi ten tɛ dɛ k'a d'a ma jagoya yɛrɛ la dɔ kɛra musow sɛgɛnna ten an ye dɔ kɛ tobili ni jikalayaw la donc n'an donna baara ninnu na vraiment Mali caméraman musow aw bɛɛ lajɛlen image fan o fan n'aw b'a la koko b'aw ye. E ye dɔ kɛ jikalaya la e fɛ jɔn de ka jikalaya place la. Ayiwa question bɛ yen nɔ. Mɔgɔ tɛ jikalaya place la mais n fɛnɛ bɛ dɔ kɛ awɔ. Non pariw b'aw bɔ parce que hali n'a ma fɛn kɛ nansɔngɔ min d'aw ma ça suffit parce que o bɛ pari bɔ ou bien. Adama folikan laban jumɛn b'i bolo an ka e ka kuma in datugu parce que ne ɲɛ b'a la. O la folikan laban bɛ kɛ fila ye. Parce que anw ye folikan laban fɔlɔ kɛ n bɛna folikan laban. O ye hakilina ye donc sisan i bɛ ka folikan laban kɛ. An bɛ e ka kuma datugu ka yɛlɛma Ada ka côté la. Inchallah Adama bɛɛ tɛ Ada ye wa. A bɛɛ y'a ye. A bɛɛ Traoré. E bɛna mun fɔ mun na. Wala n tɛ foyi bɔ foyi la. N bɛ tɛmɛ ni kuma ye. Bon n kɔni bɛ foli bila photographe bɛɛ la. N bɛ tila ka min fɔ ɲɛna ko jija. Photo ta ye art de ye. Art min don a t'i n'a fɔ Ada ninnu ka dɔn cogo.
mais a b'o o kulu kɔnɔna na a t'i n'a fɔ desɛnkɛlaw ta cogo a b'o kɔnɔna na minnu bɛ artisanat a t'i n'a fɔ o cogoya mais a b'o kulu fana kɔnɔna na wa ministère de la culture fana an bɛ o la ministère de la communication an bɛ yen fana donc anw kelen ministère fila i y'a faamu bon département fana tɛ ministère la ni communication tɛ min na o de anw ye bon mariage denw na masa an da dɔ la hali cameraman dimina k'i kɔ don dɔrɔn kɛnɛ bɛ yogo yaba mais a y'a f'u ɲɛna u kana to ka dumuni kɔni kɛ k'an to ada donc o y'ale ka kuma kalama ye ko ayiwa k'a kana dumuni kɛ ka cameraman to n'a y'u wele a ka kungo la a ka hakili to la ada jamukan sera a kuncɛ yɔrɔ ma ayiwa an y'i wele i nana an ka wele laminɛ a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ fɔ i ka déplacement na folikan laban min bɛ i yɛrɛ bolo Fanta folikan laban bɛ ne bolo ne b'aw bɛɛ lajɛlen fo a diyara an ye i ye n wele ka na a diyara n ye a bonyana ma n b'i fo kosɛbɛ n bɛ cameraman musoman fo n bɛ cɛman fo n bɛ technicien fo nin bɛɛ de b'anw fɛ yan n bɛ arama yɛrɛ fɛnɛ fo fototalaw baba vraiment a diyara n ye kojugu Fanta ala de b'i sara a diyara n ye kojugu ala ka to ɲɔgɔn ye amina yarabi merci kanubagaw an ye o de fɔ aw ɲɛna dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ n y'a fɔ aw ɲɛna ko ni mɔgɔ de bɛ yen nɔ ni dusukolo min nɛgɛ i boloden kɔni ta min nɛgɛ i ye dankɔrɔba ye donc an ka bi kɛnɛ kɔnɔ an ye maa minnu ta o de ye fototala kelen n kini bolo fɛ numan bolo fɛ dɔnkɛla kelen nin bɛɛ lajɛlen bɛ art kɔnɔ don n'a nataw la an bɛna fɛn wɛrɛ yira aw la min bɛ art kɔnɔ n'a sɔrɔ ni maaw hakili t'a la o tuma ni masa in m'an ka jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don na aw k'an bɛn